men de do de fisa de do umu de do umu be fuka wali mando ko ani chesiri aka dongli kadi kosobe wallahi ako abe muso de mabali mala kosobe no ya mbala kawi ko ni yemiri kunu muso kunti se ka fu ke so kono baraw ko kana yebbi muso kembe sorasi be balugu chaman kolosi kana yebbi muso kembe awai kado banayi se ko ni dongo ke kana yebbi muso kembe avion bulilai aba wuli sanve balugu keme ina nyoko namba kono awai kado avion imbe kata minye awai kado umui kwa ni chesiri ni ambala ka usangoro ta chew ni sonja e an yerema ajara amfana wa benama siga fuita la kajatu trori kajatu bizigiri telera kujugu ajara wa ajara zantra oli kajatu anga ama janza di kosobe ama janza ere madi awai kado jawna ambi foki wali mando ki foka fiye ki ni chesiri aywa ambe sika na kuma soko ndo nana ambi tani fasiri mimbe ni awai kado be indicateur di renouveau na bo kofo ne be shoni sikoka ode ale kuma mbe ndo odongo oyalma kunu do nyado awda sira meri awai kado akibariya uma meri mimbe na be katiko ambi takati minya awai kado aunga arajo subi amba barakela ubefu awai kado minya aungira ka chorba be kati alfudeni maiga anga fuli bai fuli ani tonni la sebema katika dobe ya ka karti songo kemenani aya blakana lingalo ngoni menga ka togo inde sebenga na mu blakana no te war kon nana de karti kemenani katiko ni akwara ju kada kujugu ma chama de be wolilla katini dugu werewla minye karti kalo kele kemenani awani ota ka do ni be fay to amino fana bo kerefe wati bete me duni duna ni information manja ko sobe ka tuka fulin tonni ka tuka la suma o ka don fana ku fana ka deme sira Noura Fm o be fu fana sira ko mana sa minye 76 33 43 03 ndo ambita ambise ko Mamadou Soumare foli biye minye affaire mimbe na be kati miri kono ni affaire kuma a chale do ko so nga minye awai kado maire anando nga mama durube ndoko be juma doen awai kado klebita bi yoro abison ko shofo bulo de siri kuti akoni ejetemine ke ibaye ka fo minye awai kado uye shu saba akira shu saba uyo de ke pôle économique la pôle économique et financier mer mimbe na be kati no be yoro wulugem dogono ke na bo kofo dogono wala la tala shoma na nyoko nan chama pôle économique la pôle économique mayne aramu ma de be blale kono climatisation danga be washi fo gulogi be nyigi ale mayne awa to fo de ka gelen ni chewo che mi en to fo ni ala che be tatu gola ede la kata kona ne ma diri kata nya kibara de jonde akibara fi amado ya kibara kono fo ko mumbe ko ni dunai pôle économique kono chambre do be ko klimu ba befe klimu ni ba fan befe suma bara dando ga ko ali no ya soro ibe washidi ni be fe ko de fo chekele mi ngoni tara pôle économique la ka sigi so ene ere do awone ko ni tara sigina ere washida ai ni be ko de fo parce que on flé ne ma kana boru kawnyana ni nyenga boru fo dron ba de bi na fo arajula yani ka fo ne re ba se ko fo awone tara awashira unwashira da adongela da ka haramu ya agelera de wa bi wele ni yere bulu ko tulonga do ita do ko sebe do chere wele ntara ako ngana ko o kausa ma ko sobe ngo problem fu ita la ngombina ntara akuma soro dore fe kursi kene me a yere tay a sorlo de fe kawo karamo ko to manga fuli biye awa sorla yere tay de fe parce que ndara pour économique la ko mi kursi kene ko manga kun chale do ko sobe fa ba kala ma gawso rebe kursi kene don ko sobe am be ta so de fo nyoto ya keta ala do ya keta ananyo onan chama o karsa kara premier nanglela o be wasa badama dimanche o wasa bay o zero de faro kan ka ke 150 000 zero maine ha donc ngulila yani nga sumi ntara pour économique la so mada 11h kanzigi faut 15h iti wole ku yera donc wallahi wa climatiseur be 0 degré la abisuma ya ba foko glaci nere klale ka bossa nere klala ka ta la de no asoro nyeni makew pambe nyigine du muki kama ngorola kuzi korola pambe aga yamba ngwa kara balai da washiji be maso la kuri mo ne alache kamana gane mai mo ba fiera o mo no kaba marfa tubulu muru tubulu bese tubulu foi
mais an kana nyugo ndege che chama be daba la kana mala kadi se baji saraw pour l'économique là ni sera iba famia ndo ni bi fe ko de fo ki raso fo ki raso ndara yin awo ndara o kana shi folo yere ka halita fangala la kana u cheje nya la kana se fi ho nga min ye katika o kan meri o ko ni tambo fi de ale ko ni be ndogo ale ta gelale do koy abubakar sisugo ale ta gelale do de min ye yoro wulugem ani aka conseiller saba conseiller commune min ye awai ka do adjoint flabe ala kele o ye buye jaloy flame badra alu sangare ani ko fournisseur do be ndogo nunu fem flene ni bebe bulula be awai ka do kati awai ka do ube pour économique la do wrete ko mi awai ka do affaire de spéculation foncière ngulu ko o temene ngo ka boy ani wor ko era miri kono do be ya kala boucher ozo nyagami ozo tout mélanger fatiri ka ba ko ako ni min fleni wulugam ayira la ka fo min ba no fe gongo min be wulugam yera no fe aka cha million kemay plus de 100 millions abesoro la mo sirafe ka klatuni kata nyamani ala ayo fana chamanga ko yoro dugulu ko sirafe o ni be nyamani ala ke akeni yere tay sa ngani tara wali taw ke nyamani ala o nyamani ala abikla ka ke gongo ka nyishi yere bako ko funu min no lu dira akonu no min vle ne kunu awai ka do ujirala awai ka do jiji dola jiji ni ala sonama bi fere ani dabalu bike nga min yirala o de ka fo chef d'antenne de domaine min ya awai ka do ale koni ko ale blala nga tonu nu ko impembele mbu dala bide monsieur le maire kati anano kamanu nu en zone direction de Bamako kura ni ala ma faranga ubita koy MC ala fo wonina ni ala ma faranga ko nani ni ngani ndo ubita fo wonina ambe do okay ayoro ambe do okay yoro wono gem do no ke do nzira ngudwa ambe do okay ambe do okay sinangwa gagrin mbe do kay yodi ba ni nyanje yoro wulu gem ni jele no be bo mbe do ho ni mamun jele no la e be bo ala kan ni so baba be ni no golen no de sa l'indicateur de renouveau ale flene ode ale ka fasiru do ibunya ba nyama buya jaranye nyama en kadi o kadi da munya indicateur de renouveau ne ba aleta munya ode ale de kuma no ni fena kono abogar si so ode ko ka fuli fi rasi so awo munya ode ale fena de kuma no ali bi indicateur de renouveau o kono la ako angata suma follow fanfe no fora abe protection civile abo okofo sapeur pompier akaja ko munyo okanyama bamu kumbe no yuka directeur général edu dumbia fakoli ale ka wulila ka bo jore na kumuna akaja munyo ode ako abe na mana bo parce que ba munyo ode ako kunu no bena alamsa do majue kalo cliché ki samba fla ane samugo ani kele ibena ka fa ko munye directeur général koro no ye sedu dumbia ale koninka jore ko ataraka di mama ko mama ko Bukari Kojo akera munye protection civile ka kalanso yera o kona la sogonin ko fatirga baka fola ako directeur général koromon kumbe na be sedu dumbia na ba ale kofo aka jaku ka kibara sorolena ayira ka foko wati dola ko munye ministry kura mun sigira ni wati na munye sécurité ani protection civile o kuna no de Daoud Ali Mohammedina raka ota alewa aka ja ale wuli ka jodo koninke kanyeshi munye protection civile o kona man osirati la sako osiya fola ako kuma chama ko afora ni keneka ina ka faku ka nyama bara no sedu dubiya aka ja ko kuma dama do ko otemana ale nuka mado yera fene che ango mako chamu ane samake ministry yera jole ngoni onyana pasika baka fola ministry ko ngu wata kunte dore amanya ko ale kara ministry kura yi bara da munu nyeshino ndo aka bara ma anu ma obesika siga foka to muna wala samunye aka ministry so afia obesika na ka pasika baka fola ako daga shishi abe bo karato oda ako wati muna samunye directeur général nabe seru dumia okofo ale klali ka korofo bela jelena ma be sanno de monsieur samake ko ale korofo ninku ta ako akumara ka nyeshimi ministry made karangar la namunye protection civil mawo ko sukura ko muna apmesina aya ila ministry la aka jako mu ministry koromun kono otale o majale tuwashila no de ministry Muhammad bo kone o ka tali ako o maja ale ko saboke ko kunkeleme ke dishida ko foni o sukura muna bana jo protection civil mawo o balen ko abese ka ke to muna patika baka fola ina fo nya fi na to
tugumna daga shishi abin ko karato o dakon ko mun amada ma kuyi aya ira mun ye ministry la ko ministry na manya kibe na ango directeur général no be sedu dumia no ba akofo ikiji jay ka mare black na anola mamu yere no be sapeur pompier yere do mamu no sapeur pompier de e kana na ne kori wore ya akonna la ayo kangar da ministry treba ko ataranya albi kuyi akumara albi ministry ma ako ministry ibi ijigi ka abo anka foko amini de bani baro nawa asro anga la inu ko o masabatiwa ko anti de metuga shila ni kuma khlofa fole ako mi stroga ke no be Daoud Ali Mohammed jin ministry ado kaga folo foko mi ministry osuma ko dugumaje aye directeur général no be sedu dumia no ba ko fo conseil des ministres mun kera o bla anola kaga fola mi directeur général no be sedu dumia ko ko fo ale ko ni aka fem bala jelen ko ni di kunu bakari kujo ko oma ko na bala jelen ko o bla bakar kujo ale tala da fatriga ba yaira ka fo ni directeur koromuna abiko folata no be sedu dumia no ba ale ko fo ko jela kli fina chama talme ka sigara koy munye protection civile na be sabar pabe ma ko fo ka chetani musuta mu meke aka jako abe nyana wuro ma chama ne ke obara ko konala fatriga ba ko ako ko ametaka sigituguni wada mu no yala na la sona ma ko bida mali don kluka en ka ta diro nouveau ode ale kalim kala tike nyama ibunya abala do ode bi fo ka wali mando do mi ye sedu nyana wuro ma ko kuma min bi fo kuma fora ka chaya ngambe min fo sapeur pompier ni aye be anga kuma dogara sedu ni aye chesiri o farana sabu anga na nywan nege folo ni ku ye sapeur pompier wele yani mobile ni ode bi fo ka wali mando do mi ye sedu nyana wuro ma ko kuma min bi fo kuma fora ka chaya ngambe min fo sapeur pompier ni aye be anga kuma dogara sedu ni aye chesiri o farana sabu anga na nywan nege folo ni ku ye sapeur pompier wele yani mobile ni folo ni ku ye sapeur pompier wele yani mobile ni tout c'est fini o kuma sa sedu ya ke sapeur pompier ka gere bela ni ye jatemine ga ni ye woleli ke ni be sotiba yoro dowla mobile ni kelingel ma fla jole ni woleli ke ni be secteur la do o be bul kan no fe u bilama o ka telde o e kelinye flana e mi e ga mandi ibo o be fer ali soneri nyana man ta kono wa ko boy mi ye awai ka do sedu bi ni sa per pompier bu fede o ka tenu kai ay no aluga e ga saraw kai tout est correct saraw kai tenu kai mi no yere da chama mba fi donc mi ye minge o fana ka fo abed wo ke hali bi alaka e ba aiti dowa ngalo wati dola ko ngogu na koy jido nu kan wati dola ne re ko ni ka fo an woni be kashila sanga ulu fana tan ye ka ba ko ida ji arabaji minke ukuna ala dronde bado wallahi ni kongo ni min robula min fana kele flene ye o dongo fana da mako ida ne kibara jugu ede ndo kibara jugu do kibara mandi minya awai ka do nindo no bena trata doma trata ka duguje arabala minya awai ka do zo iner du matin wati minya aitie mawdo balika bom ngalama o ka jamana fama yere no be Jovenel Moise no bo ko fo ale dagayro yere yoromi minya awai ka do kungande be ka wuli no ye mugu kungai marfo be ka shuru fam bela jele fe ni aiti ko fo be Amerique du Nord ibo ko fo aiti be awai ka do o marala kungani manga min no lubi ka bo boy ka do wati mina mawbina nyesoro ndogo ya soro ko jugu kera ulu fana ka ashimi min bu lufi o to ka nyamaiwa aiti nyama ba no be awai ka do Jovenel Moise no bo ko president ndogo utarafa ko jamana haramu jamana fama fa ka pale ko ka ta fa da rola gardite wa nyini ngali gele ya kuma indi kanyi ndo ako awai ka do ne jatemine ke video min be ka circuler et réseaux sociaux sans verre iba ye awai ka do minye awai ka do kunga min bora plus d'une trentaine de coups de feu minye awai ka do akacha o cha dai mugu kunga ko ni be ka bo fam befe nunu minu fleni minu tarabbi awai ka do aition o ka jamana nyamaka ba ko ni yemma kamana gongoi kamana goyen ngera munye anya tabu tarabbi ko watimi mo yere be ku yere nyiniga yelma ni ngoi akera bende kono wa tare mundumbe sabula ma minu yere be minu be ka awai ka do abo elle ni elle connaît que c'est tout c'est fini akoni ya jatemine afrumso no yiwa ka première dami elle ni Martine Moïse o fana awekado o sebe ko jugira o fola ka le furake IT yere do so dola ne ka soro ka che ka tana Miami abe furake la ni watina o ka premier ministre ko ni ya jira ka fo ale tay ngoni alhamdulillah awekado a siram bunyana ni amashibai ako minya IT ambassadeur min be États-Unis no be Boshit Edmond Nabo lu ko fo ale ya jira ka fo ko lu ka nyama dongo ala awekado a atakili mingera ni ka fali minge fendo feminna la
benade ikado fagalikela ulla benade akama des tueurs professionnels minu ya kala ka donakari ka maere fa ki kesse tout c'est fini akolu ko ni hakilla ka fo ni mercenaire nu jongo ala o ikado nana ku ta de kedro ni ka soroka tunu akoni aja temene minya awekadu ka premier ministre par intérim Claude Joseph ale koni aja ka fo nunu minu fleni minu taru luka nyama fa ka fo ko aitika wera do tede nunu dawdi nunu bora dugu wera dla ka tu ka nyama fa est-ce que kabako do de ne kabako ko ide o kabo kera merkere don police minu be no be aiti luko ne wuli ka joke ka wuli awekadu ma fala nunu nofe atu ka jamana nyama fala ka wuli nofe mercenaire nani we tegeda uluka minya aweka mercenaire nani we lufa chaman be tegeda uluka wa to be ka nyanyini jinyama jolina aiti on ko ne be do mi ko bi da ba wuli du fede ka ta babu ma ukanyama ba ka to o kise dola to bone anina ka c'est tout c'est fini parce que ba akoni ngomi vle ne jongo ala awekado ay mo kamana gwa ay nya be dabali fatiri fle anye awekado héréditaire mo ko fasiri do anya bo so ngono so me no ko ma ko nouvelle horizon o ka bidon boli ibonya bala nyama ni kamana gando de jamana fama katofa mercenaire ka boyro wore ka ku bora yoro wore di ngo be kamine chama be kaminula wallahi ala kanya kadama ko ni kera jamba jugudo ne jamfay endu nyo jamfa ikenamba iboni mi gine adana ina lewa ndunyo mbaramo bismillah mbaramo anga fuli biye gine bismillah ni ala sona binye bismillah sode bama ko maleta wallahi nyama ni aleta mama ko malo kono odi Yusufu Konati ako akadum fe no be la viande no be sugo akofo ako sigata la ko asongo ko abena jigintaw ga munye fatirga ba Yusufu Konati ako gouvernement ko meseka bara wala buloda mun ka kusane ni ye meseka no ya ke minga temene ni bela jile fatirga baka fola munye Yusufu Konati ako anga jamana gouvernement ane sugo firila na be busho ko fo aka jaw ko ni bena bengan sebedo yo oteme ununyo anchela kaira ka foko sugo songo abena jigi bamako ani kati o konnala munye bengan seben akara munye taratado no bena jwe kalo kle woroma samba fla ane samugo ani kele ministre so muno ka barale benendo jakubuloma ani kata se munye bagamara fo saka firila ni e ba firila ni mishi firila bela jilima ani sugo firila nunu bela jile ku yo buluno ko ni ka abla sebena kaira ka foko munye sugoi akuloma ko obena jigin kana kemenani ani bioro ulla munye kulumai ako beta kulutai ko beta kema duru ani bioro la kulote muna kema duru ani bioro maintenant kulumanwo kuluntanwo a fɛn fɛn min bɛ ne bɛ k'a fɔ a mun bɛ se ne ma a mun se ma wa eta ladi ayi e ye ne ka sogo dunko mɛn non ni ko dɔ bɔra saga la o ye dutigi ko ye an b'o san ka taa di denbaya ma mais sogo buma ni koloma dɛ jiri sogo dɛ sogo yirani dɛ a mun bɛ se ma a dabila dɛ dɔgɔtɔrɔ ko safunɛ minɛ cira woloka mun b'a la a batiku dɔgɔtɔrɔ ko n ka sogo bila a ka ca san 2 ye a mɛnna n'a ka di sogo yɛrɛ kana fa ne da ye laya sogo ni laya sɔrɔla k'o fa non o kɔni san kɔnɔ ni dɔgɔtɔrɔ b'a yɛrɛ fa k'a yɛrɛ fa san kɔni kɔrɔ n b'o dun hali gise ko k'e ka mun to i b'a dun Afrika sogo bilen yɛrɛ de to ye e b'a dun e tɛ nafigiya dabila e bɛ se k'o seereya o seereya kɛ sogo bilen e ni ala cɛ o don ko an bɛ Kulubali na ni ne ye yan o tɛ nugu melege de yan ami Kulubali kon tan nugu melege o sogo ya afara ko na sogo de dum est ce que nugu melege fora ay mais l'homme attaché o ma fo de l'homme attaché ma fo nga ne manjima manana aywa sogo ko ni mamu bulo be sogo ta folo dono no be ba ko ngana kulu do afara ngana sogo de dum mais sogo kulu na semen ko ni biso ko susu de no ko werti ko no ire bo ko seria ne ko nte sogo dunga sogo naji ko momi dala de labini bakara bokoy to labini no ay ko jugu bakila ko ni ala cey nyama ibe na ka foko bengan seben ko abe bara o bedam na wati jume ko munye tenendo no be jouer kalo kleta ani flama wa akumeta ke munye septembre kalo kleta ani kele samba fla ani samuga ani kele ni bengan seben ko ode temano unyon jala nga fatirga baka fola ako ni bengan seben na atenana gouvernement ani busho unyon jala ako anaka sobobiye ka population chama ni kulafia ga
sisan u nana jateminɛ k'a ye ko mun ye baba gouvernement ye a tun bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ mun o ka kusa ni nin ye a tun bɛ se ka nɔgɔya da wɛrɛ kɛ ko mun o ka kusa ni nin ye o sabu kɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na sɔnni nin bɛnkan sɛbɛn kun ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko sogo mun bɛ yen ni kolo b'a la o tun bɛ 560 o la sogo mun bɛ yen ni kolo t'a la o tun bɛ 660 o ɲɔgɔnna o la a ko danfara mun donn'u ni ɲɔgɔn cɛla la ko a tɛ tɛmɛ dɛrɛsi 100 o kan mun ye fatirikɛba ye Yusufu Konate a ko o siratigɛ la sa i bɛna ye k'a fɔ ko jɛkulu minnu bɛ nin waati in na k'u kɛlen bɛ ka wulikajɔ bila ka sen kan k'a yira k'a fɔ ko mun ye dunfɛnw ko a sɔngɔ ko a ka gɛlɛn u kɔni y'a yiri k'a fɔ a ko nin mun kɛlen filɛ nin tan ko gouvernement ko a tun bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ a ko mun ka bon ni nin de ko a bɛ dɔ fara a kan hali bi ka 100 ka dɔ bɔ a la hali bi o dɔrɔn bɔ a la u ka caman bɔ a la gan u y'a yira il pouvait mieux faire ils doivent mieux faire aussi kosɛbɛ voilà u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ y'u kamana gan Mariam Kone n'ale ye jɛkulu in maaw ka kuma laselaw ye a ko juillet kalo kɔni kɔnɔna la k'u bɛnn'a kan k'a fɔ ko sogo ko a bɛna jigin ka na 440 o la ko yanni juillet kalo ko o cɛ nka 440 ko nana yɛrɛ sɔrɔ mun ye 460 fo ka ja fo ka taa bila 560 ko ye fɛn ye k'u tɛ se ka falen o sabu kɛ ko jamana in kɔnɔ ko fɛn mun sɔngɔ ko n'o mana yɛlɛ k'a tɛ jigin dɛ o ye tiɲɛ dɛ k'a tɛ jigin k'u tɛ jɛn n'a ye bi a tɛ jɛn n'a ye sini ayiwa bisimila Fatiri don dɔgɔ Mariam Kone yɛrɛ dɔgɔmuso ye journaliste don nka a bɛ kɛlɛ min na nin kɛlɛ in ka ɲi kosɛbɛ sabu hali n'a fɔra an kana sogo dun min ye denbaya ye olu bɛ sogo dun n'o tɛ n'i kɔni a y'i mɛn diɲɛ don o don ko n gerefera o kɔrɔ de y'a ye k'u ye dɔ fara l'homme courbé sɔngɔ kan l'homme courbé n'u kɔni ye dɔ fara o kan dɔrɔn n yɛrɛ bɛ gerefe l'homme courbé voilà cɛ kurulen ale ka di cɛ kurulen surtout u bɛ pomadi mun min na a dɔ bɛ u bɛ pomadi mun la ka to ka yaala n'o ye assiette kɔnɔ i b'a nugulen bilenmanba ye i b'a sɔrɔ tulu mun b'a la n'i y'o sɔrɔ Heleni ka nburu do dɔɔni ko la naji sɔgɔmada fɛ ka buru mugan na sɔrɔ a kama o ka di dɛ i b'i yɛrɛ fa o ka di walayi wa o fana ka bɔ yen min ye bagan misɛnnin o kɔnɔfɛnw n'i y'o fana sɔrɔ sɔgɔmada fɛ o dilanko ɲuman ka ŋɔmi k'o nɔfɛ ayi sogo dun kɔni n'a fɔra an kana sogo dun a ma fɔ kɔnɔfɛn kana dun dɛ nin bɛɛ de ye sogo ye o ayi wala o tɛ tiɲɛ ni ala tɛ tiɲɛ kɔnɔfɛn ka di o a ma fɔ n k'o to yen a ma fɔ n ka sɛ to yen a fɔra sogo bilen de k'i k'o to yen wa u y'a faranfasiya fana k'a bɔ ɲɔgɔn na ko misi sogo n'a ka di misi yɛrɛ kana feere diɲɛ kɔnɔ e kɔrɔkɛ y'a faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na awɔ saga ni lebuku Gise a faramasiya u y'a bɛɛ faranfasiya Gise y'a faranfasiya Lamini y'a faranfasiya olu bɛɛ ko k'i ka sagasogo dun saga ni bakɔrɔni yɛrɛ min ka di kosɛbɛ ni bakɔrɔni min mana tɛmɛ i kɛrɛfɛ f'a kasa jugu bi tɛmɛ n'i y'o sogo sɔrɔ Gise ni Lamini kulo b'i la olu kulo b'i la o yɛrɛ ka di n'a bɛɛ ye ayiwa basi tɛ Ala k'a di cɛkɔrɔba bɛɛ waati nana se walayi awa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli lase Bari Buba an b'i fɔ a ko famille bɛ dɔ dun tiɲɛ don Mohamed Sissoko k'i fɔ k'i waliban dɔn Mamadu Umaru Ba n yɛrɛ m'a ye bi bɛɛ sa o nka an bɛ foli las'a ma an ka radio so fɛn fɛn bɛ yen dɔgɔ an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ waliban dɔn maliyɛn den minnu bɛ tunga fɛ an b'a da u tulo kan k'a fɔ sini y'u ka jɛmukan ye jɛmukan min bɛ yen n'a bɛ wele ko tungaranke ni Ala sɔnna sini a kɛnɛ bɛ sigi k'a daminɛ 18h ka taa se 20h ma 20h pile ni tungaranke bɔra yen an bɛna belebele bisimila belebele ye jɔn ye min ye awa i k'a dɔn Mohamed Lalabi min ye Gawusu Kalilu Berete Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ale tiɲɛ taaba a taara ka maa min to n'olu ye awa i k'a dɔn Mohamed ni Fuseni ni Abu ye Mohamed ni Ala sɔnna ma n'a n'a dɔgɔninw nana a fɔra a banna n'u mana fana n'a yɛrɛ nana ni Ala sɔnna ma an b'a bisimila tungaranke bi ban dɔrɔn Mohamed Lalabi an b'ale bisimila ni Ala ka jɛ ye o kuma ni Ala sɔnna ma sini o y'an ka programme ye mais sini sɔgɔma min ye awa i k'a dɔn débat politique kɛnɛ kan o fana bɛ sigi man ye Bala Sanogo ye ale bɛna ka n'o fana sigi Ben le cerveau awa k'a dɔn ale ka munumunu sayɔrɔ cayalen don dɔɔnin ale kan ka na ni a nali bɔra ayiwa n'a dun ma bɔ fana an n'o ɲɛfɔ limanaw ye u ka faamuyali sɔrɔ a la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn Boubacar Traoré kosɛbɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na waati kɔni a taara an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan la nka ɲɛma an b'a ɲini waati na mun ye jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye sagaw tun bɛ to ka vente promotionnelle dɔ kɛ u ka baara in k'a boloda u bɛ sɔn k'a boloda n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn saga tɛ se ka san a tɛ se ka san k'a pese o man di o man ɲi dɛ n'an sera o ma o y'an kɛtɔ ye ka Mali bila b'o f'i ye dɛ Chinois n'u ka ko bɛɛ u ma se ka saga Chinois dilan ayi u dɛsɛra o dun kan k'o dilan dɛ saga Chinois min bɛ daminɛ a bɛ wolo i y'a faamuya b'a la seli kalo jɔlen yanni seli tile 10 cɛ a gerew ka bɔ k'a kɔgɔ a ka se dumuni ma ɲɛma t'o dun
aramuntodu ete 45 jours doa inte 45 jours ne ala ce bi she 45 jours le bina ne duru o she hali le bina ne duru le bi saba she dini torole ka dumuni ka balo ka bunya le bi saba ka dima ibadun aw ngara taw kanyi parce que an taw traitement kanyi minnu bi bɔ kɔ ka yɛrɛ t'a dɔn ye min ye mais i b'o manser e ko cogo di a yɛrɛ kɔni c'est à dire mali a yɛrɛ de bi ban a yɛrɛ la quoi fɛn dɔw bi bɔ jamana kɔ kan e bɛ sardine min dun i ɲɛ b'o jɛgɛ na e b'a dɔn min don wa e bɛ kɔrɔlen bufu min dun diɲɛ don o don e b'a dɔn min don wa pourquoi e b'a fɔ k'e tɛ chinois saga dun chinois saga ayi fana ni ala y'a nɔgɔya dɔrɔn aw kana n'a ye ni min tɛ tubabukan ko tout ce qui ne tue pas engraisse siga t'a la koyi sogo bɛɛ sogo ayiwa baasi tɛ voilà waati sera baba Adama ne ka ma fa yɛrɛ ka bila i la sa o ye baba ye ko tout est interdit hali saga kɔnɔ fɛn ko tout est interdit ale kɔni ni bete bɛ yɔrɔ min dɔrɔn ale bɛ yen i baba Adama faamuya bete bi yɔrɔ yɔrɔ a bɛ yen mais a fɔra de o ayi mais a fɔra ko viande a b'i ka kɛnɛya de kɔ non a b'i ka kɛnɛya de kɔ furu ye viande rouge wa a mana kɛ furu ye viande rouge wa mais a bɔra viande de la furu ye viande rouge wa a bɔra viande de la non a bɔra viande de la ker ni bien o ye viande rouge wa a bɔra tiɲɛ kɛri ker ni bien tiɲɛna kɛri tɛ viande ye o ye ker de o tɛ viande ye tiɲɛ la o tɛ viande ye ala k'a di sɔgɔma bɛɛ ami an bɛ baba fo ka waliɲuman dɔn ka kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo n dɔgɔ min ye diɲɛ yɛrɛ bɛ nin ko fɔ tulo ni yɛlɛ an bɛ kunnafoniw di an bɛ tulonkɛw don a kɔrɔ ka yɛlɛw don a kɔrɔ ni ko i bɛ a daminɛ an bɛ waati min kɛ kunnafoni di la k'a bɛɛ kɛ ɲɛkumu ye ani kunnafoni di caman bɛ yen o bɛ taa dɔw bɛ yen u tɛ kunnafoni yɛrɛ lamɛn min ye tulo ni yɛlɛ u b'o de lamɛn dɔw bɛ yen u bɛ kunnafoni lamɛn nka nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u k'a faamuya dɔrɔn tulon kana sɛbɛ sa sɛbɛ kana tulon sa a y'a to an k'an tulo diɲɛ ti to yɔrɔ ye nka lahara fana ti taa yɔrɔ ye dɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababa bɛn baba an bɛ bi ta in kuru yan ni ala sɔnna sini tunkaranke an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ ka 18 heures o tumana sa k'i fo k'i waliɲuman dɔn kanuba ni dɛmɛba ka bɛɛ fo maliyɛn den fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan an ka arajo partenaires an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn k'a yir'u la k'a fɔ bi awɔyikaro don bɛ tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a ka woda la bi ta in kun sofelen don dɔɔni o tumana an teliyara ka na pour que kunnafoni ka se ka di o de y'a kɛ o kuma min ye Bala Sanogo a bɛ fo ka waliɲuman dɔn ka Sumela Danbele n'a ka denbaya bɛɛ fo min ye nɛgɛw tigilamɔw n'o bɛ Gawusu Keyita ko fɔ Gaston de Fer a fana bɛ fo ka waliɲuman dɔn Mohamed Kulubali n'an ko a ma ko fa an ka foli tanu bɛ ka ɲɛsin a ma k'a ni cɛsiri ka tila tuguni ka e yɛrɛ Boubacar Traoré bete an b'i fo k'i waliɲuman dɔn ni ala sɔnna ma min ye awɔyikaro ne yɛrɛ tɔgɔ Mamadu n jamu ye Mayiga Maimunatu den Gafu Jɛman Kamadu ni ala sɔnna sini tunkaranke awɔyikaro ani Lalabi den o bɛ na 20 heures ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn hakɛto bɛ nin kan sali ala Mahamadu a k'an bɛn inchallah.